aw bisimila magazine mal lajɛbagaw aw kunnafoni olu kɛnɛ ka sa bagurubaw olu filɛni kunnafoniya fɔlɔ la sa an ka kotigi gale n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ka segini kana baara daminɛ la duwakun fila o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an da don la ko walawala fo ka taa se Mali ta sira kura ale ta ko filanan kɔni ma sa kotigi min n'ale ka ca kɔni bɛnnen don kuran ko fo ka taa se jiko ma a bɔra ka laseli dɔw k'o la an b'an da don fɛnɛ na ko walawala kurantigɛ yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la Nigerkaw kɔni ko bɛna dɛmɛ dɔ don an ma an b'an da don fɛnɛ na ko walawala fo ka taa se siraba kasara jugu min kɔni o kɛra ni jara transport olu kɔni to a b'o la an b'an da don fɛnɛ na ko walawala aw bisimila ko kura kunnafoni olu kɛnɛ ka sa kunnafoniya fɔlɔ la Choguel Kokala Mayiga n'ale y'an ka kotigi gale a kun taara sɛngɛlafiɲɛ bɔ dɔ kɔni na min kɛra duwakun fila ye a ka segini kana baara daminɛw kɔni na a kɛra nimisiwasa caman ye a baara ɲɔgɔnw ma min na kɔni u y'a kunbɛn ni nisɔndiya ani lafiya caman kɔni ye Choguel Kokala Mayiga a ka nin segini kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen min kɛra février kalo tile 19 san 2024 min na kɔni wa a ka cabinet maaw kɔni n'o y'a baara ɲɔgɔn kɔni olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kuma di sida diko ma walasa cogo min na ale ka kunbɛ cogo ɲuman na ka kuma sen dɔw yani o da yira la min kɔni na k'a yira k'a fɔ ko a kɔni ka nali kɔni k'a kɛra lafiya ye wa k'u b'a dɔn k'a fɔ kɔni a ka nali min filɛ nin a bɛna kɛ lafiya caman ye maliyɛnw ma barisabula baarabolo caman bɛ minnu kan ka nun don cogo ɲuman na ni kotigi ka nali ye kunnafoniya filanan na sa Malikura ta sira ale ta ko filanan kɔni min kɔni na an ka kotigi min bɛ n'ale ka baarabolo bɛnnen don kuran ko fo ka taa se jiko ma a bɔra ka laseli min kɔni kɔnɔna la sa min na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ yafadeli kɔni o kɛ maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ barisabula an filɛ waati min na sisan kurantigɛ fo ka taa se jiko ma o kɔni o bɛ ka maliyɛnw kɔni kamana gan kosɛbɛ min bɛ ka maa caman kɔni ka baara kɔni k'o lasegi kɔfɛ ka degun caman k'o lase maliyɛndenw kɔni fɛnɛ ma o la kɔni a ye yafadeli kɛ min kɔni yafadeli kɛra kotigi fɛ n'o ye madame Bintu Kamara ye n'ale ye kotigi min ka baarabolo bɛnnen don jiko fo ka taa se kuranko olu ma wa fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ yɛrɛ fɛnɛ ko ni kuranko min filɛ nin ko baarabolo caman b'u bolo k'a bila sen kan min kɔni na o bɛna se ka kɛ sababuya ye walasa cogo min na maliyɛn kelen bɛɛ bɛ se ka lafiya kuranko ta fanfɛla la fo ka taa se jiko ta fanfɛla la nka k'a ti ɲa kɔni ko fo an ka muɲu ka sabali ko n'an muɲuna ka sabali k'an bɛ don n'a nataw ye lafiya da kelen k'o sɔrɔ kuranko la kurantigɛ kɔni k'a bɛna ban muɲu ka sabali kɔni o kɔfɛ n'an bɔra an bɛ don Nigerkaw fɛ yen nɔ Niger kɔni maa ɲɛmaa n'o ye Niger kotigiw kɔni u caman farala ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko bɛna dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔni k'o ta k'o lase Mali ma min bɛ taga gasoil ko n'o ye tajiko ta fanfɛla kɔni na k'a di Mali fo ka taa se Burkina ani Tchad ma walasa cogo min na an bɛ se ka mun fa kuran ko ale ta fanfɛla la min kɔni na wa Niger ale protocole la o ni Mali ɲɛmaaw fo ka taa se Burkina ɲɛmaaw kuma o sigira ka fɔ ani Tchad olu kɔni masa o sigira ka fɔ ni ka bolonɔ kɔni bila sɛbɛnna ni dɛmɛ ɲɔgɔnya in kɔni hukumu kɔnɔna la min kɔni na ni jamana ba saba in kɔni u bɛna baarabolo caman kɔni o nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔni bɛ ka taa kuranko kɔni olu fanfɛla la kosɛbɛ min kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko groupe électrogène k'olu caman kɔni bɛ sira la ko u sama ka don Mali kɔnɔna la tajiw fɛnɛ kɔni olu bɛ sira la walasa cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya yala Niger ka ni dɛmɛ ɲɔgɔnya a bɛna kɛ lafiya caman ye maliyɛndenw ma barisabula an sigilen bɛ ka min kɔnɔ o ye an bɛɛ lajɛlen ka kuran sɔrɔ waati kelen kuma kelen na bɛɛ ka se k'i ka baarabolo caman kɔni olu kɛ kunnafoniya laban sa an bɛ taa siraba kasara kɔni ale ko bunakun kɔni ka sa min kɔni ale nun donna Moti fo ka taa Moti ale kɔni sira ka sa min kɛra u ka mobili boli yɔrɔ ba ɲɛma yɔrɔ fɛ la n'a bɛ fɔ olu ma ko Jara transport kɔni maaw kɔni k'u kɔni tun bɛ ka bɔ k'u kunda yɔrɔ dɔ kɔni kan n'a bɛ fɔ o ma Kesedugu n'ale ni wan ale kɔni masurunya kɔni na sa min bɛ kilomɛtiri damadɔ kɔni na 140 la kɔni ale fanfɛla la min kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2024
u b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ani camion batigi dɔ kɔni ni sira ɲɔgɔn ma nka u kun tɛ sira kelen na dɔ in tun bɛ ka taa ale tun bɛ ka segin u kɔni sira ɲɔgɔn ma waati min na a kɛra kasara jugu gɛlɛba ye bari sabula maa caman kɔni bɛ olu banana dɔw yɛrɛ kɔni ko olu ka bana juguyalen bɛ kosɛbɛ nka u y'u ta k'u lase dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ko jamana marabagaw fo ka taa se ko tigi min ka baarabolo kɔni bɛnnen don siraba kasara bara laraweliw kɔni masa k'a kan ka a essayer ka ɲɛɲini kɛ nin ko in na min bɛ ka siraba kasara ninnu kɛ min bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman kɔni k'olu kɛ firiyatɔw ye ka dɔw yɛrɛ kɔni denmisɛnninnaka dɔw kɔni olu kɛ bantan ni fantanw ye dɔw kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ bolo kelenni fo ka taa se segin ma lujuratɔw ye k'a ko bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ k'u ka se ka baara sen dɔw bila sen kan min bɛ se k'a to cogo min na nin ko wale ninnu n'o ye siraba kasara jugu ninnu ye a ka se ka kɛlɛ fo ka taa se a ka ban pewu maaw ka se ka lafiya u ka voyage kɔnɔna la bari sabula ko ni yɛrɛ voyage kɔni ta ka a da i ɲɛkɔrɔ n'o ye dugutaga kɔni ye i bɛ siran tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ yala i bɛna don dugu in na cogo di walima i bɛna segin cogo di k'a ko bɛ ka kɛ gɛlɛya caman ye ko kotigi k'a k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ siraba de la wa walima a bɛ kamiyɔnba bolila ninnu fo ka taa se kari bolila minnu bɛ maaw ta ka taa se u seyɔrɔ la n'a bɛ minnu na dɛ k'u ka laraweli kɔni kɛ a ko kan walasa cogo min na maaw bɛ se ka lafiya voyage ko kɔni ale ta fanfɛla la nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoni na sa an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ